an ka don kibaru kɛnɛ kan bi an bɛ juma dɔ la juin kalo tile 10 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la ko Buguni mara la a yirala k'a fɔ ko jamakisɛ kɔni yera yen nɔ ayiwa ni ye tare ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma bɔlɔlɔ siraw kan ani an ka kunnafoni yɔrɔw la a yirala k'a fɔ ko Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya Buguni mara la ko jama kɔni yera yen nɔ ayiwa ko nin ye cakɛda dɔ ye cakɛda minnu bɛ yen nɔ n'u olu ka baara bɛnnen n'u ka dugu jukɔrɔfɛnw nabɔ i n'a fɔ sanu ana ɲɔgɔnna ko olu kɔni ka kalo 3 kɔni baara kɔnɔna la ko olu kɔni ka ɲinini nana bɛɛ ka yira k'a fɔ ko Buguni mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko Bani Mɔninci ni a bɛ Buguni mara la ni jama in yera yen nɔ de ayiwa sanu tɛmɛnen ani pétrole ale ni gazi ani dugu jukɔrɔfɛn wɛrɛw tɛmɛnen ka bɔ an ka jamana na ko jama fana bɛna a fara kan ayiwa min ye ni cakɛda mɔgɔ ninnu ye o y'a yira k'a fɔ ko olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ko n'olu bɛna nin baara in kɛ ko olu kɔni tɔ ye min ye gouvernement u ka yamaruya d'u ma olu ka baara in daminɛ ko wa ni gouvernement ye yamaruya d'u ma ko olu bɛ baara in kɛ ayiwa an b'a yira k'a fɔ nin ye ko ɲumanba ye an ka jamana kɔnɔ sabula a bɛna kɛ sababu ye baaraw bɛ sɔrɔ wa an ka jamana kɔni sɔrɔda kɔni bɛna yiriwa tuguni ka taa fɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan tuguni o de ka fɔ an ka jamana kɔnɔ ko yɛlɛma donna gaz ko la sabula dɔ farala a sɔngɔw kan ayiwa ko o yɛlɛma ninnu yɛrɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la o de ka fɔ ko gɛlɛya min bɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ni o gɛlɛya sababu la ni dɔ farala essence ale ni pétrole fana kan o de sen fɛ ko dɔ farala gaz fana kan an ka jamana kɔnɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya gaz min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kilo bɛ taa kilo 6 la ni a kɔrɔlen b'i bolo n'i bɛ fɛ ka taa a recharger tuguni ka taa gaz kura k'a la ko i bɛ 1,200 ani buruburunin sara ayiwa nka n'i bɛ fɛ ka a kura de sa i bɛ taa 3,000 ale ni 100 ale ni buruburu sara o yɔrɔ la ayiwa min yɛrɛ ye gazi buteli min bɛ taa kilo 12 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko n'i bɛ fɛ ka to o recharger ko i bɛ 2,000 ni 500 kɔni sara wa nka n'i bɛ fɛ ka taa a kura fana ta i bɛ 5,000 ale ni 900 sara gazi min bɛ yen nɔ ni ale kɔni kilo bɛ taa kilo 35 la ko n'i bɛ fɛ ka to o recharger i bɛ taga 6,000 ale ni 900 sara o yɔrɔ la ayiwa gouvernement kɔni y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka ni prix ninnu kɔni matarafa an bɛ wagati min na ko bi ko k'a da wagati kɔni tagabolo kɔni kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Tɔnbukutu ni jatigɛ wale min kun taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma an ka don kibaru la an kun y'a fɔ aw ye ko finitigi dɔw kɔni kun bɛ yen nɔ ko olu fatura a yirala ka fɔ fana ko finitigi dɔ fana kun joginnen don o banbagati wale sen fɛ ko kunun ko o fana fatura an bɛ wagati min na bi ni majugu wale kɔni na a yirala ka fɔ an ka finitigi 3 de kɔni joginna nka ko o t'a bannen an ka finitigiw minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni wulila ka ni majugu ninnu nɔrɔ gɛn a yirala ka fɔ ko maa 4 kɔni bɛ yen nɔ ko olu minɛlen don ko siga kelen d'u la ko o sen bɛ nin baara jugu in kɔni na an bɛ wagati min na ko bi ko finitigiw kɔni bɛ baaraw kɔni kan walasa ni majugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ cogo min an ka jamana kɔnɔ wa maa minnu banna an bɛ dugawu de kɛ ala ka barika ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ an ka samata sɛgɛw a yirala ka fɔ CAN 2023 ni o bɛna kɛ Côte d'Ivoire jamana kan n'o éliminatoire kɔni daminɛra an fɛ yan nɔ kunu kun ye an ka samata sɛgɛw ka match 2nan ye u ye sebaaya sɔrɔ o fana la an bɛ wagati min na bi u ka groupe kɔnɔ na olu de ye premier ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ a yirala ka fɔ fana an ka samata sɛgɛw ka jeu wɛrɛ tɔ min bɛna kɛ o bɛna kɛ fo septembre la ni ala sɔnna ma Mali ale ni Gambie bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o la hali bi sebaaya ɲini de don ka taa CAN 2023 la an kɔni nisɔndiyalen don sabula an ka samata sɛgɛw kɔni y'an kunna wolo ni jeu 2 ninnu kɔni tɛmɛnen na fo ka taa fɔ u kɛra u ka groupe sebaaya ye ayiwa an bɛ dugawu de kɛ match nata minnu bɛ nale ala ka sebaaya nɔgɔya ye walasa an fana se bɛ ye CAN 2023 la cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da tulo kan aw ni ce aw kulomajɔ la aw k'an bɛɛ donna